kɔrɔfɔ kuncɛna kawuladonya kokura k'a fɔ minisiri Muntaka Tall ale y'i ka dɔ wele da kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ ka ɲɛsin Mali den bɛɛ lajɛlen ma. An bɛɛ lajɛlen ka wuli k'an jɔ k'an tɛgɛ don jamana in a baara la kɛrɛnkɛrɛnyana lafiya bɛɛ ani kelenya ani ɲɔgɔn ku o bɛ se ka na cogo min na Mali seleke naani bɛɛ lajɛlen la. I n'a fɔ jamana ɲɛmaa Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ani a ka gouvernement olu b'a ka o kɛ o haminanko an'u ka baara fanbaw ye. A ye o weleweleda in kɛ ka ɲɛsin k'a dɔn mawuludu yɛrɛ hukumu kɔnɔna ma. Awa i k'a dɔn dɔgɔkun tɛmɛnen in na Segukaw fɛ yen nɔ. Muntaka Tall an k'ale lamɛn an ka kunnafonidila minnu ni olu bɛ Segu mara la ORTM tɔgɔ la. A ye weleweledakan minnu kɛ an k'a tɔ lamɛn. An bɛ Ala fo k'a barikada ale min y'a kɛ an ka tɔnden bɛ ɲuman sera yan ka baara kɛ hɛrɛ ni baden kɔnɔ. An b'a ɲini an dabama fɛ halisa a ka bɛɛ ɲuman sa i ka so hɛrɛ ani baden na ka taa hɛrɛ ni baden sɔrɔ so. An ka nin congrès a banna bi yanni tile 3 cɛ an bɛ malo de kɔnɔ yanni tile 10 cɛ an bɛ chrétienw ka sanyɛlɛma kɔnɔ. O kumana nin bɛɛ fɛnba ye an ka jamana kɔnɔ bari yan bɛn bɛ jamanaden bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ e ka diinɛ ye mun ye e ka diinɛ ye mun ye e b'a dɔn o tɛ Mali kɔnɔ. O kumana malo min kun bɔlen filɛ nin ye bato de bɛ k'a kɔnɔ. An b'a ɲini Ala fɛ a ka bato bɛɛ jaabi a k'a jaabi fɔlɔ an ka jamana ye parce que congrès in kɔnɔ an ye Seniko kuma fɔ dɛ nka an ye Maliko kuma de fɔ fɔlɔ. Ka na ni bɛn an ka jamana kɔnɔ ka fitinɛ ɲɔni ka bɔ a kɔnɔ ka malidenw kanu don ɲɔgɔn na k'u bolo ɲɔgɔn ma k'u fanga fara ɲɔgɔn kan minnu nana k'u bɛ na kojugu don an ka jamana kɔnɔ minnu bɛ mɔgɔ faala ten fu ka u nasi u bɔ yan. An ka parti fana a bɛ se ka sinsin cogo di a dili bɛ se ka don don o don ka taa fɛ cogo di an ni parti wɛrɛw fana cɛ bɛ cogo di an ye caman fɔ o la. An bɛ gouvernement la bi n'i bɛ gouvernement la kɔni n'i ye hɔrɔn ye baara bɛ ɲɛ cogo min na i kan ka dɔ fɔ o la i hakilila ye min ye i kan ka dɔ fɔ o la an da sera o fana ma nka nin bɛɛ la kɔrɔnfɛ ko in kɔrɔnfɛ ko an ser'o ma an tɛ o bila bɛɛ ka ɲini i yɛrɛ kɔ an k'an bolo ɲɔgɔn ma an k'an ɲɛsin o ma n'o bɔra yan a tɔ bɛɛ b'o kɔnɔ. Merci. Merci. Ayiwa ni tun ye maître Muntaka Tall ni k'a dɔn ale tun bɛ Segu u ka parti jɛkulu ni o ye CNID ye o ka congrès kɛnɛ kan a ye weleweleda kan kɛ ka ɲɛsin Maliden bɛɛ lajɛlen ma mawuludu ani Noël de kɔnɔna la. O tumana an bɛ foli d'aw bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ ko kunnafoni minnu ni anw ye olu sɔrɔ bi ntɛnɛn ka lase aw ma bamanankan na o de tun ye nin ye nka kan wɛrɛw bɛ yen nɔ olu fana bɛna sigi nin kɛnɛ in kan ka ni kunnafoni pereperelatigɛ ka ɲɛsin o kan min b'aw fana ma aw ni cakɔ tulomajɔ la Ala ka waati wɛrɛ don an garisɛgɛ la.